kanu belebeleba be an filɛlikɛbagaw ye aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ na bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan heure bɛɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don toujours heure bɛɛ aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw b'a ka émission mandi de kɛnɛ kan n'o ye séquence rap ye aw ni Fama a kɛra Fama ye nka a ma kɛ ɲinɛ aw yɛrɛ bɛ sɔn ka ne bugɔ nka an kun bɛ baara la donc an bɛ yafa ka aw fɛ. Aw yɛrɛ b'a kalama séquence rap ye émission ye min bɛ diffuser aw ye chaque mardi à partir de 18h ale bɛ tali kɛ aw ka rappeur minnu bɛ dugu la ni u bɛ baara la a b'u dɛmɛ k'u la ye k'u la dɔn ka aw fɛnɛ la nisɔndiya komi aw yɛrɛ b'a kalama an bɛ yan aw de kama donc o nisɔndiya in yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an n'an ka belebele dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ an n'an ka invité de marque an n'an ka invité classement dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ an tɛna kuma jɛya tuguni donc an bɛ kuma da a ma a b'a présenter aw la an bɛ sɔrɔ ka don kow kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ kow kalama sa n ko a ye to n ko dɔrɔn aw yɛrɛ bɛ kow kalama bonsoir. Bonsoir, ça va? Kan jumɛn b'i la? Lazy dɔrɔn. I ka kow ka ɲi nɔ. Voilà. I sɛbɛ la sa. Trop. Est-ce que i perelen n'o yɛrɛ? On fait moi. Parce que e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la cogo min na chaud bouillant est-ce que e pɛrɛlen no an na décoller de Sans. D'accord i bɛ se k'i présenter an filɛlikɛbagaw la. O n tɔgɔ ye Ibrahim Traoré. Dans le game où il est Amawin. Adam Amawin i ka kow ka ɲi. Lazy comme i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ne ko qu'est-ce que e pɛrɛlen do? A timi kan. Aha. Trop. I t'i ka ni fila an ka taa o ko la ou bien? Sans. Adam. I love you nigga baby sarama kana songa ta kane ton kelena. Imane delola kelena mirila. Imane delola kelena kumana. Imane delola kelena yalana. Kana songa ta baby girl kiben ton kelena. Kana ton kelena. Deninho ikadinye muso kachamalila chiendo nega muso mansane ede swazi amaninye no anga separe akadinye igan famu sinoni dimina neto famu ya baby girl ya atanae oh neto famu ne kana toki mabo ada donc Amawin yɛrɛ bɔra k'i ka ni filiya i yɛrɛ nana an ka plateau kan nisɔndiya jumɛn b'i la fɔlɔ sentiment sugu jumɛn b'i la fɔlɔ est-ce que i joilen tɛ genre i yɛrɛ bɛ ko kalama walima ni plan jumɛn bɛ k'o fɔ an ka taa. Ouais, joilen non parce que ni un signe fɔlɔ ye ka na plateau surtout radio la quoi. D'accord, problème t'a la. Vraiment plaisir. En tout cas, franchement, merci beaucoup. Imna ananga téléspectateur ou bella à toi distrait et tout. Merci beaucoup. Ama foki bismillah alsa anga plateau keneka ere ko ye anga Mali kuna fona kulengen yele doroni beno am so doroni la ante se kelela am se bara de la kulengen yele ima ko ye donc ama foki merci beaucoup. Rien. Neko ama win yere join follow de amin bella ama win ta yere fo ou bien ouais ama win yo ama win nana to go di follow. Bon Amawin depuis fitini mɔgɔw wele ama n tɔgɔ yɛrɛ Abraham donc an y'a kɛ ama ye togo sugunin dɔ la quoi donc wen ko nana n donni game kɔnɔ sisan a kun ye one de ama one donc on a vu que one ka ca Mali la quoi donc an y'a kɛ wen ye quoi i m'a faamu parce que an ka ko ninnu si tɛ Mali ko tɛ bilen. Filike bugo o yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la ni y'a daminɛ bali daminɛ yɛrɛ ko Mali ko tɛ donc an ta fo a yɛrɛ bɛ kow kalama sa ne ko Amawin e bɛ rap kɔnɔ ni y'a san joli? Bon n se ka fɔ ni y'a san 5 ye. San 5? Amawin yɛrɛ ye san joli o la? Amawin ye 19 ans. Donc i y'a daminɛ depuis 14 ans fo ka taa fɔ 600.
Donc musique jol bi bolo wala mana soro album bi bolo et tout. Bon, musique kacha. Mais mes mixtape follow l'attend. Le 25 de ce mois. Samedi encore mixtape Duman na Philippe Ah duma nama. Eh, champera le no. Ada. D'accord. Ama win. Ni ebe musique kononia a Sandori. Bon, est-ce qu'il essaye d'ado y gala mon soro parce que Alice non. Je pense que chama beme ibi d'ado chamana ko fanye. Bon, musique gala te ban. I donna la ima do ala ali era sigile. Jesi munu mege wa do nga fo non nte pété en faire là quoi. Ada. Oh when ngok mo veni la kenere amamai. Aha, angata. Ibe segen si yo era folo ya problème. Surtout ni de mo baka era tila era. Ni be gata si yo la folo. Ibe sira Takama. Ibe takama. Ni koro. Ni mo tan dong il duma inda me mo tene wolo a finance o kuma ne ba ke tukudi. Agele. Nko ni me alam ne gata ni si yo tigi nyena ala. Oredo. Mais tellement wari sarali person me yiga akadi ga dong il da to do la tese ga dati era ko. E wan fo mo. Mais kuna kitugo do ga gela inte bangwan sina takama bala fane ni bani ni woni o woni o keran kloro dong ni biti amma ko yare to la bluma o ga fo ata do ko ala mana min ko rekai abanare wale. Mais bon, ça va aller. Au beba ko kono quoi. Donc mes familles auront là, il y a problème sur rien parce que erebeko kalama anga famille là ya no erebeko kalama na foroko ndemna rapoke doron wili genre musique musique là t'es bon fin habita quoi imaya na sur la mer kapma ou kera ou bien voilà ou mo gele soro famille. Ouais bon, musique kon mani famille si o. On connaît tiens. Fato karibe ka yinya la mamani ka boy somo ko la. On fa mo. Donc dala kelunu kum fato. Mais un fato munu fato hakili sigile fato nyana bole fato papier mo ko. Adon. Donc avec dugu là au début mais 600 uyere ay avec ni gan tokomna ni fagali era te fo tira boy quoi. Donc ala kan kisho. Donc yayi ko tira joble. La mari era ma gela donc men tonton ara fait bega ola donc aller me faire match tout ce qu'on dans la donc nya iro la directement musique era les cadigné quoi donc afana que laisser passer quoi. D'accord. Sinon moi gela bere soral. Si je comprends bien il tonton ne fait rien Bamako. Voilà men tonton ne fait Bamako. Oh il a famille tordon. Plus précisément ne ivoirien ni. Mais mona carta. Et makala. Ye karta tokoma. Un flan, un te fin kalama koi, anya gawaw ye. Oh, ne mona karta. Mais ivoirien depuis fitini même am sobolo et tout. Donc qu'on a avancé en bora kalana et tout. Ouais ni ninga mumbara rebe donc ngana bo ko folo quoi parce que bébé dame ne ande quoi. Donc ni mege village la amna tok mche bega ola. Donc nyaira musique de okile quoi. Tara Ivoire 2018 al ni mixe blala nga ta quoi ta bo famina kana e contana ayo ada sono nye karta en tokome koni nya tokome o may mirira ha yimira la ki ka sabal iki kan filanga tatuni ikan filanga ay anga blaga jigi jona ebe bo munela ibe yala ganta fo ebe fa munela ibe yala ganta fo wulu bebe bodu me minta banunga la sanfɛ o de laloma ni enta fo fene vita fo ni enta fo fene vita fo kana na sene mabama wosigila beni ka video manu me pari everyday ante mogodon ukoma kome fa kome lo mama no kana mo isi se maliba nebeka avance uba sugu be fo me kana digi la sino doni mamela songolo doni mamela mi mana mango ya utana fo ja doni mamela
Jarumani kadibe maliwa jarumani kadibe me mi teki jadro betoga egri sino jarumani garambe allez. Donc kana to ka yala kanta fo. Non fo moi. Donc ami mouvé mais kana yala kanta fo. Kana fo ya dadi ko. D'accord problème tala. Neko ikumara kalan yoroka. Neko ablaki toro jume folo. Abla septième. D'accord problème tala. Ama dado ika gelew la. Si ça ne be fait dado ika avantage la. Bon, il y a avantage sort vraiment. Parce que ali clip ko ni fan be lusi kuma sigi senga mais benga na yi ni rapu era tenintena sera fo era nyaare blengwa ay jonai lui-même c'est un avocat donc ay Johnny clip pour financement aussi ça avec Johnny musique quoi est-ce qu'il va suna damine goni e baro ko damine mo te kila donc nous ya ko be avancer ni meni ni ga doron i gere sino deme baka chamambe era de même okeli no ga be wa choc. D'accord, il y a pas de souci. Mais ama est-ce qu'il y a chanson sur une rappeur ban doka featuring et tout ou bien? Non bon, moi featuring que follow ne rappeur ban fait follow. Ya demandé mama que follow. On jone kadiye. Ino ka featuring ke. Bon, abe Mali MC be. D'accord. Nous y ni ladje. Ni fin imaya obi contacter pour le mfoitala. D'accord, ama iti conflit ku nous bien. Ah, il est Geneva fala. Il est Geneva fala. BKO c'est ma capitale. C'est ma cité. Nega nego be weshi. Ame bok maba me fechi. Kanana kibe vanta. Sinon wala iwe terta. Sinon wala iwe terta. Habekao na konoko jadugudo blofudugudo shuina feti vante jurudo ni wariti kun aligato so sino ngaswa gibega enemy boso ibida siga go swek o baba butai weta sampai mesote gonu mena amula danse jenewa wena amula bise baby gere gana igi chwek jenewa igi chwerk manume gilaje igi chwerk no karana sini maniere tai anga twerking voilà te demsen fait. D'accord et merci beaucoup franchement parler talent beno ni en tout cas faut ni be talent were nyinde sinon ni ama voix me ka amaka flow me iba donc talent beno adan donc ama et si ça non il est concert que walma ima concert que walma akobe to d'ici ça. Ouais bon mais concert que boîti c'est nous ni restaurant nous na mais mali concert nous to ewa figa yoro ndo de taw ay abina dondoni voilà mon fuma donc concert ou gera ali kitani kartanu en tournée chamanke en fela no quoi. Mais ama si ça est-ce que c'est que do ga projet là? Ouais projet ou be Mr Flancoro era doro yere dati fanya na mon fuma ala teme ame chiguka c'est adam. D'accord odoran non bon mixé mana bla podium kanga sigi tumazana yara wolele me kanaka donc no bora ko era wo iki kepeu sansa yara sigle nyana yara sigle ni yara be oh tieno wa konu ada. D'accord donc ama nimne nyin ngaw e do to rapula e muko jumeni rapuja ya fokuni ni ka idole ni ne rapuja ni be do rapula parce que ni rapu kadni imaya ni atigita wal manasoro o tigitiga idole nasro mo wore ga idole ipsuko fenfo. Ouais bon oui ibari type en fitini antaro comme na kera pariere big up à lui ya big up à lui koroge donc depuis la classe wakati nous un arrête de moi sigile avec kele ni ne bese
Donc depuis ne yɛrɛ ma dɔn ko n bɛ kɛ rappeur ye i b'a ye o kelen quoi. Donc halisa o kelen de don. An fɛ ka tɛmɛ ale la de quoi. Inchallah. Donc mɛtiri bɛ tɛmɛ école bɛ tɛmɛ mɛtiri la. O bɛ kɛ olu ye surprise y'u don. D'accord. Ama i t'i kan fili tuguni. Ou bien. Aya to n ka den nin furu. Sinon walayi n bɛ n yɛrɛ fa. Aya to n ka furu cɛnin ma. Sinon walayi n bɛ n yɛrɛ fa. Depuis fitina mɛ ɲɔgɔn fɛ. Furu don sera kɛ o y'i ban. Kabaw ban. Ni ko in kɛra kara ye. Kudenmuso tɛ di ne ma. Ko ne ye fantan ye. Fantanya tɛ siya ye. Famaya tɛ siya ye. Jɔn bɛ n'i da kan don diɲɛ na. An bɛ bi la mɛ n tɛ sini dɔn. A kana den don fama furu la. O tɛ laban ta. A y'u don diɲɛ ye furu la. O ye laban ta. Aw ma ne ka bebi ye. A cɛ ka ye ko kalo yelen. A ɲɛkisɛ ko nɔnɔ kɛnɛ. A ɲɛsinɛ kabako. Wa kɔsinɛ kabako. A dɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la sa. Hali n'u ye n ye. U b'a dɔn ko kow bɛ yen. Ne ko Ama an bɛ nin bɛɛ la o. I yɛrɛ tun bɛ furuko kuma la. I furulen don wa? Non, ma furu. Est-ce que an ma furulen don? Ma furu. An ma furulen tɛ. U tɛ sɔn ka na fɔlɔ parce que u b'a fɔ ko rappeur tɛ muso fɛ o. E k'i kɛ pewu sa. Ko rappeur de bɛ ka musow ta sisan. Bamakɔ musow bɛɛ ta. Sisan i y'a fɔ ko i ye furu fɔ, i ye dɔ in fɛnɛ fɔ. Foyi tɛ fɔlɔ, foyi yɛrɛ de tɛ fɔlɔ. Fɛn tɛ kɛrɛfɛ. Non, foyi tɛ. Foyi tɛ kɛrɛfɛ. Foyi tɛ, u tɛ sɔn a na yɛrɛ de quoi. Ko i bɛ k'a fɔ i ka taa dɔ sigilen sɔrɔ i ɲɛ ye. Ma fɔ dɛ. Ma foyi fɔ. Ma chérie, Amady y'a fɔ ko foyi tɛ. Foyi tɛ. I y'a fɔ. D'accord. Dossier bɛ se ka don. U bɛ se k'u ka dossier ladon. Bon, tuguni na. I ma ni kuma in fɔ ka ɲa ni réponse ma fɔ ka ɲa. An bɛ taa Messi quoi. N'an bɛ taa Messi quoi. Ok, problème t'a la Ama. Donc i bɛ i ka kuma laban fɔ émission yɛrɛ sera a kuncɛyɔrɔ la. I m'a ye n'a sɔrɔ kuma laban min b'i bolo, folikan laban ani information minnu b'i bolo i b'olu fɔ an filɛlikɛbagaw ye. O la an bɛ b'i kan duman fili an bɛ émission datugu. Danu émission tiɲɛna muso fo mɔgɔ bɛ k'an layɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Tulo b'i la. Danu donc ni kɔni ɲana trop ala ka si diya ni kɛnɛya dan bɛɛ lajɛlen ma. Donc bɛɛ k'i connecté le 25 septembre mixtape Renaissance. Ça sera disponible. Big Kawa Levis Co Design. Kelen no i yɛrɛ folen no. Merci i yɛrɛ folen no. D'accord Ama i fɛnɛ merci beaucoup. I nana an ka téléspectateurs i nana an la yɛlɛ et tout i nana an la joie i merci beaucoup. Donc an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka dɔ fara kow kan. San wɛrɛ ni ɲɔgɔnna k'a sɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ ka réveil la. Ou bien i ye mun fɔ ta école den ka tɛmɛ maitre la. An ko san wɛrɛ k'a sɔrɔ. O kɛlen no. D'accord an b'an filɛlikɛbagaw fɛnɛ fo olu fɛnɛ tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u connectelen no an na heure bɛɛ kuma bɛɛ. Donc an b'a fɔ k'aw merci beaucoup an yɛrɛ bɛ yan aw de kama aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la ka aw la distraire dɔrɔn. Donc a ye continuer k'aw connectelen to k'aw abonner ka j'aime ba de ba kɛ ka commentaire kɛ ni suggestion minnu b'aw bolo a b'a bila commentaire la an bɛ yan aw de kama heure bɛɛ. Donc an b'a fɔ ye ko aw merci beaucoup. Oh bisous, oh bye bye.